Assalamu alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ dɔ Amara Sila Juri chercheur balimaw a ye vidéo ya partager an seginna unu ka rapport in kalan balimaw révélation wɛrɛw b'a kɔnɔ interrogation wɛrɛw b'a kɔnɔ an kan k'an yɛrɛ ɲininka balimaw c'est-à-dire enquête mɛnɛ cogo min na n'an y'an da don o la an bɛ faamuya dɔw sɔrɔ mais an b'an yɛrɛ ɲininka an ka autorités sɔnna ko dɔw ma olu ka kɛ jamana in kɔnɔ cogo jumɛn na enquête procédure la mais a y'a partager a bɛna faamuya ba de sɔrɔ n bɛna analyse dɔ k'aw ye an ma deli ka analyse min mɛn fɔlɔ rapport in ko la k'an ka Cherifkɛ fɔ Cheikh Cherif Thiami Aidara kabako fura tigi ala ye Cherifkɛ sɔrɔ kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi Cherifkɛ ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 o tɛmɛlen kɔ k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ pelepele bɛ Segu a tɛ taa ti mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ de bɛ wuli ka se kutubu ma a ka foli belebele bɛ a Sharafa k'a foli bɛ ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura n'olu tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔ ɲininkali tɛ kɛ u y'u ka dɔnni bɔ yɔrɔ min na donc ka famille Kanjalo la k'a bɛɛ fo ka Amadu Kanjalo fo yan fo Dili o tɛmɛlen kɔ ka Victoire Gloire ka a mɔgɔ bɛɛ fo a président ba Seku Tunkara Gidilajo ka se mas ninnu ma est-ce qu'il y'a faamu Adama Samake ninnu an ka représentant minnu bɛ an ka commune na Jalakɔrɔ Ji Sako n'a ka mɔgɔw ani ka bɔ Modi ninnu Samayana Basi Fana ninnu Dansoba donc an ka foli bɛɛ u bɛɛ ye balimaw don o don mɔgɔw de bɛ ka don mouvement Victoire Gloire la bientôt an bɛna an ka t-shirts feere ni dalen bɛ ne la i dalen bɛ Seku Tunkara Gidilajo la i dalen bɛ Adama Samake la balimaw an ka hakilina ka di ye mouvement Victoire Gloire rejoint an ka jɛ ka Mali mara tiɲɛ kan n bɛ segin a kan tuguni tiɲɛ kan donc an bɛna don an ka sujet kɔnɔ i mana mɛn lecture la i bɛ analyse caman kɛ i bɛ faamuya caman sɔrɔ u ye rapport min bɔ Mali kan d'abord rapport min bɔra Mali kan ONU fɛ Maliyɛnw a k'a dɔn k'a fɔ rapport in bɔra MINUSMA de yɔrɔ la MINUSMA ka baarakɛ boloda min bɛ yen n'o bɛnnen bɛ ko division est-ce qu'il y'a faamu droit de l'homme ma MINUSMA ka division droit de l'homme olu de ye mɔgɔ dɔw sara est-ce qu'il y'a faamu ko commission d'établissement des faits MINUSMA olu de ye nin enquête bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ka rapport ci ONU ma donc a bɛ fɔ nin mission de ma mission d'enquête internationale a ye nin lamɛn n bɛna révélation de k'aw ye est-ce qu'il y'a faamu parce que ne bɛ nin dɔn trop ne tɛ jury chercheur ya da n yɛrɛ ka nkalon kan quoi parce que jury chercheur ya i bɛ droit international maîtriser est-ce qu'il y'a faamu nin fɛn ninnu i b'a bɛɛ maîtriser et il veut droit public maîtrisé, il veut droit constitutionnel maîtrisé, finance publique, il veut ne pas maîtriser. Donc, maintenant, comment domaine n'a même mis donc quoi? Abadon, mission d'enquête nous, avec fourrement, comme mode de règlement pacifique des différents à mode donné oui. Il va y avoir arbitrage bala, enquête bala. Mais enquête il y a une procédure monnaie, enquête internationale. Bon, enquête il est-ce qu'il y a famille? Mɔgɔ dɔw expert de bɛ bila ka enquête kɛ u b'a kɛ neutralité de kan a ye nin lamɛn neutralité u tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ u tɛ mɔgɔ jamu fɔ u t'a fɔ ko nin b'a la u b'a fɔ ko nin kɛra est-ce qu'il y'a faamu par exemple n bɛ exemple ta Mali ta in na enquête kun kan k'a yira nin fagali kɛra est-ce qu'il y'a faamu ni mɔgɔ hakɛ sara est-ce qu'il y'a faamu nin ko kɛra tan nin ko kɛra tan mais enquête tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ enquête tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ enquête internationale ale tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ bon nin dun u y'a yira k'a fɔ ko commission d'enquête de bila la u ye enquête internationale de bila sur place o enquête internationale la ale y'a conclu d'office o b'a yira a ka neutralité perdue enquête ko 500 personnes ne sara ko Mali ye 500 personnes ne faga ko olu sigalen bɛ o la i b'a yira k'a fɔ kabiri ye i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko in kɔnɔ quoi ko ONU bɔra ka neutralité kɔnɔ o bɛ ka mission d'enquête min fɔ enquête ça doit rester impartial a tɛ auteur désigné enquête tɛ responsable désigné
mode de règlement min do esia famu atemo no ira u ko Mali de nin ke ko ani militaire étranger do u te songolu to fo yoro do la ibe risu to foli ibe risu to foli mais yoro do la donc kabriye u yu ka conclusion ke were ko enquête internationale donc bora enquête internationale cadre là parce que enquête internationale ati mo ira ata bolo gon shi mo ma ale taydro ko kera ko mun kera ka ko fara yo nga dik donc kabri e ba do ga fo ka dabora de ka galon te ka da malila anye bani ni jafa foloy me ka adesele donné ni continuer la poli kalanina e bena bo fen wora kalama to na rapoli kalanina mi me mo la énervé mi mo la dimi des fois rapori na o keleme ga fo ko rapori ketola ko olu kuye eskia famu organisation munu nu sigilembe ba nyumanke yala no de ube demeke ala kama ka mogo demeka hine mogo la kuyo organisation chama kuye olu yinenga ore la mu on doit faire attention à mo wakati na Mali la demeko la ka wuli deme oni kwa ka rapport la ko organisation munu me demeke ko ale olu yinenga no humanitaire oye oy duma ye bi deme de be ka ke fambe état contrôle te ka ke état te ka contrôler avec ka bebla. Est-ce qu'il y a fait masquer yabala donc on dun de la ka fo mo bila côté organisation munu sigile me ko bina le demain kama ka fantan demain kele dara la mu ku be ka licence minu lo ka minu la on ko le témoignage o ya fo rapport ngono ko organisation ba yimanga o ko le témoignage ke ala ko lu yiningara ala est-ce qu'il y a fo ou ko politique mo fene yiningara ko politique mo fene yiningara o se go fam jogodi odma état kun to kala ma ko politique mo yiningara o temelengo ko dina nyamo ko olu yiningara e politique mo be se ka yininga dina mo be se ka yininga organisation be se ka yininga o ko ga kla kana abouti ka 500 personnes fa ka o se ka ke chodi che état te wuli ko nyayinin na ni che ni defa mune ku klala anga ato acteur traditionnel no e anga ladala tiguye ko olu fana yiningara dine mogo yiningara ladala mogo yiningara politicien yiningara banyumange o organisation munu na leme banyumange karamade o ndeme ko nunu be yiningara o conclusion ne kara ko an 500 personnes faka otmani begara anga état ku memi anga état ma se ka boni kalama wa otma politicien munu ni olu ye ni baraka politicien sugu juma ne do parce que olu tise ka yininga anga klaka ta an yera soro conclusion rapport la quand 500 personnes fara odma mo mu nyine ngara we kuma djumane fo enquêteur ye we kuma djumane fo oni mo ye we kuma djumane nyine ngal ka nga kayni ne be ka rapport kala nyeni ngoro ye ay sigile ay la énervé quoi ay sigile iba ka fo vraiment c'est énervant vraiment c'est frustrant ni me se ka ke quelque chose djumana ka so état era ma bon kalama en même temps tuguni rapport konnala che ami tien fo san se ga malwa yoro do la quoi sari yoro do la ante état ka agissement yoro do famu quoi sari uko rapport konnala ko u klale rapport barala ku rapport ti Mali état ma le 18 avril ku rapport ti ama o ba yira ni jabi munu nganga bo Mali état ku men jabi kalama uko ku rapport ti Mali état ma oni Mali état ku men jabi kalama memuna yani jabi ka bo état nganga informé anga bo anga mi anga ko nunu ma yanu ka rapport bo ama do rapport inte tien wallahi tien ta kono mais quelque part état ka gestion o be ka min fo rapport kono no ga sorolu kona ka état informé na état ma ministre gen mo munu be ka ni enquête ke état mu gen na bo jamana kono état ka cla ko lu toyin olu ka cla ka ni rapport bo c'est vraiment tianga na yoko na ga famani quoi afamani ali Mali gouvernement a communiqué là yoro dobe moto ça communiquer kera moi je m'attendais à ce que gouvernement ka fo comme ministre bena gen ko ina gouvernement a fo enquête wara tena ke toni ministre feni ko ina ministre ka nga ke mais il va y ka fo on est resté moi je suis resté sur ma faim quoi parce que sera yoro doma ameka mogodo caressé ko to anga jamana la obeka tieni do ankuna ni gouvernement ma ka décision ta ni ministre toraya nous est sanglé sura ni femme morala na do malé on yana wallahi ame tieni fo
cɛ an natalen tɛ mɔgɔ la koyi anw bɛ tiɲɛ de fɔ bilahi cɛ an mɛnna an bɛ ka nin kuma in fɔ peuple sɛgɛnna peuple ye marche kɛ peuple ye a dénoncer mais MINUSMA bɛ ka nin baara jugu k'anw na au lieu que an ka u ka gɛn ni fɛɛrɛ tigɛ halisa an bɛ to u nɛgɛnɛgɛnɛgɛni de la kabini sisan kan ka sɔrɔ à partir de ces rapports Mali gouvernement ka position kan ka dɔn MINUSMA ko la est-ce que y'a faamu donc vraiment sera yɔrɔ dɔ ma dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye anw tɛ se ka fɛn dɔw bɛ rapport in kɔnɔ anw tɛ se k'o faamu n'o ye tiɲɛ ye gouvernement ka bɔ k'o expliquer ko rapport u y'a ci gouvernement ma ko gouvernement m'a commenté est-ce que y'a faamu bon o b'a yira k'a fɔ gouvernement sigilen tun b'a dɔn u bɛna ale nin rapport bɔ gouvernement ma kɔn u ma communication na gouvernement k'a fɔ an ye anw ka bɔ ka ala ta fɔ MINUSMA ye anw ka conférence internationale kɛ ka bɔ k'a yira ko MINUSMA bɛ ka nkalon da a bɛ n'i labɛn ka nkalon da Mali la en même temps mɔgɔ minnu ye nin baara kɛ minnu bɛ nin information ci gouvernement ma k'a ka hakilina di mɔgɔ fɛn fɛn y'a ci gouvernement kun b'olu minɛ fɔlɔ en même temps o ye fɔlɔ ye filanan gouvernement kun b'u bɛɛ gɛn gouvernement kun b'i profiter nin na yɛrɛ ka MINUSMA yɛrɛ ka daga ta k'a bɔ an dala cɛ vraiment c'est frustrant quoi nin yɔrɔ ninnu cɛ ninnu tɛ faamu quoi o de la MINUSMA an ka daga bɔ an dala salon an tora ni negisi nagasa de la MINUSMA ka mandat renouvelera fo an ka tiɲɛ fɔ mandat renouvelera Mali ni proposition kɛlɛ ma taa proposition est-ce qu'il y a faamu ani résolution ma taa disons France ka résolution i b'a ye k'a fɔ baara kɛra ni o de ye Mali ye observation de kɛ mais Mali ni résolution ma taa anw kan ka taa ni résolution MINUSMA ko anw bɛ fɛ a daga ka bɔ an dala a ko ka ban ou bien anw bɛ fɛ MINUSMA ka kɛ nin kɛcogo la mais n ko France ka résolution de taara anw ye amendement dɔ an ye amendement dɔw dɔrɔn de apporter a la vraiment nin question ninnu o de la an b'a fɔ wagati jan a y'an associé cɛ an bɛɛ a ye kalan min kɛ an b'o kalan kelen de dɔn koyi an bɛɛ y'o kalan kelen de kɛ koyi droit international diplomatie a principe a bɛ fonctionner cogo min na an b'a bɛɛ dɔn ne ma bɔ ka mission d'enquête internationale fɔ i b'a ye ONU ye nkalon da anw na mais anw de sigira ka ko in la ye enquête internationale la ni ale bɛ kɛ enquête tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a tɛ jamana jalaki a tɛ responsable yira o de ye enquête internationale principe ye mɔgɔ minnu bɛ dɔɔnin dɔn droit international la mode de règlement pacifique des différends o b'a f'i ye est-ce que y'a faamu donc ne bɛ nin vidéo n bɛ dan nin yɔrɔ la salamu aleykum